Allahu Akbar. Mbappé. Allô? Chérie Tere, ne bàyyi ma fili. Ay. Nyame, problème tala. Allahu Akbar. Awa besi la nakla la mafaina. Awa. Allahu Akbar. Hey, ala. Allahu Akbar. Magar guida Allahu Akbar. Allahu Akbar. Coba koro. Siapa kita nih? Allahu Akbar. Na fɔra ma dɔrɔn ko cɛ ye nin ye san joli e ni ne bɛ ɲani na nin so in kɔnɔ yan Allahu Akbar. e ni ne bɛ makaritɔ ko la nin so in kɔnɔ yan Allahu Akbar. bi e ye fili bɛ ne sɔrɔ i yɛrɛ e hakili bɛ muso ko la Allahu Akbar. Allahu Akbar. mais e ma foyi kɛ Allahu Akbar. diɲɛlatigɛ fɛn fosi ye m'o kɛ bilahi ne de don ala de Allahu Akbar. Allahu Akbar. san joli furu makaritɔ ko la e nɔfɛ ɲanimagolo la e nɔfɛ Allahu Akbar. e t'o dɔn ni o m'an tɔɔrɔ fo ka t'i ta kɛ sunkurutigɛ ye wa n'a tɛkiniki kura dɛ muso nimoro dɛ sisan cɛw de b'a sɛbɛn o kɔrɔ cɛ nimoro k'o sɛbɛn o tɔgɔ kɔrɔ ni muso tɔgɔ ko Mbappé fɛn min Mbappé tɛ yafi ma wallahi a tɛ yafi ma e ye cɛya don galama la o hali e kun k'a tɔgɔ sɛbɛn a kɔrɔ siɲɛ kelen o ka fisa ni nin Allahu Akbar. nka e y'i ta kɛ wallahi billahi a tɔ tora ne ta de Allahu Akbar. i fa ɲɔgɔn bɔ dɛrɛ dɛ fa ɲɔgɔn bɔ den tɛ ye yan ne ko mun muso ko yɛrɛ de b'e la de wallahi billahi ne tɛ n tɔɔrɔ kan kali nin so in kɔnɔ yan bi wallahi ko dɔ bɛ kɛ n'i ye ka sunguru kaliyare ka wulili kɛ du in kɔnɔ yan e y'a yir'u la ko fu de b'e bolo so komi ne tɛ muso ye o olu de tɛ muso ye problème t'a la so in tɛ biya e ni an b'a tila ɲɔgɔn bolo bi k'a tɔnɔmada bɛɛ b'i ta cɛ n b'a dɔn e tɛ miiri dɛ wallahi e tɛ miiri e t'i ta si adamaden kɔnɔ wo kelen ye o de miiri bali kafiri e bolo ko suzanteli b'i yɛrɛ kɛ cɛ ya wallahi billahi bi kaburudon bɛ su kura sɔrɔ bi e ni ne fila Allahu Akbar. e ma fosi kɛ ne tɛ kɛlɛ kɛ ni nin ye fɔlɔ min na a bɛ ni ala cɛ ni kelen nin tɛ yan nin bɛ da tariku la e ni ne fila an b'a lakali ɲɔgɔn ye Allahu Akbar. n'i y'a mɛn i b'a ta ka dogo i ɲɛ b'a la de mais min t'e la bi hali i denw i kɔ denw olu fana denw billahi e ye min kɛ na o t'a kɛ bilen billahi nin tɛ n kɛlɛ kɛ sen Allahu Akbar. an bɛ ɲɔgɔn na bi billahi ala bɛ fɛ a bɛ ne n'ala cɛ sini su o tɛ sa bi t'aw fɛ wa bi fɛnɛ su tɛ sa sini t'aw fɛ ne tun bɛ kɛ tile 3 su de ye bi n'i ti si kɛnɛma Mbappé e ti si Mbappé fɛ n'i bɛ na ne sɔrɔ ɲɛ yan n b'a kɛ Cristiano ye bolo yan bi fugariya la i tɛ se ka foyi foyi kɛ o muso ko ti ban i ta kɛ a to i ne ta ye
Ça va? Téléphone là, allez quand même. Ça va bien. Ne bɛ sa kɔnɔ i yɛrɛ mina tele fila ka ne to yen i ka nin fɛn sɛri tɛ ka nin fɛn in na ayi pusɛri t'a la ɲana bien sûr ça va i mago tɛ foyi la e sɔnni tɛ wagati jumɛn i mago bɛ fɛn min na i t'o fɔ n ye parce que aw tɛ gɛrɛ n'aw mago tɛ fɛn la ni mago tɛ foyi la o ma ne tɛ se ka na e kɛrɛfɛ hali dɔɔniya ni ne mago tɛ foyi la basi tɛ be ne mago bɛ kiri dɔɔni la ne m'a f'i ye sisan n'aw tɛ gɛrɛ wala kuma si n'aw mago tɛ fɛn la ni tɛ kelen dɔrɔn ne ba téléphone t'i bolo oui i ka téléphone ta k'i ka appel kɛ crédit t'a la crédit k'a la kɛ anw yɛrɛ y'an ka tiktok kɛ jumɛn tiktok o tɛ ne ka téléphone kɔnɔ a diya an ka installer kɛ ne ba t'i ka téléphone ta sa bɛ sabali sa ayi ala kama t'i ka téléphone ta i ka forfait k'a la k'i ka baaraw ko la forfait tɛ ne kun crédit tɛ ne kun taa wari ta i ka fɛn k'i kun k'i ka téléphone lajɛ k'a ne ta to yen ta wari ta o de ka di yan awɔ an k'a kɛ ten n y'a mɛn n ta crédit san ka na c'est pas clair Grosso. Bébé. B. ba e woro mi du ne o bakoro de du ni aw ina aw ka ka na mu jawo che ka to jawo che bi yira ka na che te baraka nte fe kele ambe affaire ke nkele amanga bisu tan nkele fa belo ite fo yini Kaya ala ka masa. Ngara. E kelen de bɛ yan. Cɛ bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ kojugu. A fɔ e de bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ.
4 heures du matin mɔgɔ si tɛ ka se ka sunɔgɔ e bolo. Mɔgɔ si ka sunɔgɔ cogo di? Mɔgɔ tɛ se ka sunɔgɔ e bolo. E tɛ ka ne sɔrɔ sunɔgɔ la. Ala kama sa ne bɛ sɔgɔnɔ n tɛ ka se ka sunɔgɔ kelen kɛ. I bɛ mankan na i bɛ ka gɔrɔntɔ ko tori. Ti fɛnɛ sa. Hali sigiɲɔgɔn tɛ sunɔgɔ i bolo sabali sa. A ka ɲi sa, a ka ɲi ɲamɛ. N'a fɔra k'e kelen sunɔgɔ k'an bɛ bɛɛ tɔɔrɔ. Kama a ka ɲi ten, n y'a faamu. Ma ka ca. Mais bah sabali sa. Ni ka sabali. Ala. Wallahi bi kan tonyo me sunɔgɔ la n tɛ ka se ka sunɔgɔ i bolo yɛrɛ. Ni ye mun mɔgɔ tɔɲɔ de ye dɛ. Donc sisan n ka sunɔgɔ dabila i ka sunɔgɔ wa? N'o de ka di ne ye kɛ sunɔgɔ dabila ne ka sunɔgɔ parce que ne tɛ ka se ka sunɔgɔ i bolo. Ni ye mun ko sugu ye? I bɛ so kɔnɔ ne bɛ kɛnɛma. Yɔrɔ min ka kanga de ye n k'i k'a dabila yɔrɔ. I bɛ bugɔ. N t'i bugɔ mais ni ye siɲɛ joli n bɛ ka kanga da ye. Ala kama sa dugu Problème t'a. Ayi ni dugu tilalen don an tɛ nin kuma kɛ wa an tɛ kuma wɛrɛ f'i ye bilen. Awayida kana gɔnɔtɔ dabila dɛ hali bɛɛ i ka bɛn ni wuli. Merde! Merde! Ah non, mais n'aime trop là quoi. Ni moi. Ça aide net on wallahi. Fika mo ga sunɔgɔ cɛ ni. N'a fɔra k'i yɛrɛ si so kɔnɔ i tɛ se ka sunɔgɔ i fɛnɛ. Sɔɔni fa ka na sɔɔni fa ka na sunɔgɔ cɛ. 5h moins. Du coup, nous disons ça, est-ce que nous avons ça sur le et puis, tu as pas de nom, on a fait du résultat. Hein? Même on va se nourrir par là. On va trop loin. Oui, bébé. Oui. Mon cœur. Ça va? Bararodin. Mela. Bébé. Mela. Ne yɛrɛ kun mago b'i la. O ka di yan. N bɛ fɛ an ka kuma an ka ɲɔgɔn faamu fɛn dɔ la. Ne tulo b'i la. C'est à dire an ka baarakɛyɔrɔ la. Papier dɔw ɲagamina quoi. Donc tiɲɛni dɔw donna baarayɔrɔ kun. Donc y'a décidé ka baara jɔ fɔlɔ quoi. O tɛ nouvelle jumɛn ye dɛ. O de kɛra bi dɛ.
e kelen wa mɔgɔ joli ne kelen tɛ mɔgɔ caman baara yɛrɛ jɔra fɔlɔ fo waati jan yani ko ka sigi sen kan quoi comme tribunal la tagaw ni fɛn caman yera kɔnɔ donc a décidera nin cogo la donc an bɛna waati kɛ gɛlɛya kɔnɔ o kama n y'a laɲini ko n b'i lasigi k'a f'i ye a ma nɔgɔn waati ma nɔgɔn donc ni mɔgɔ kan ka ne dɛmɛ e de don e de ne furumuso ye bolo mana funu a bɛ da tigi de kun donc waati bɛ gɛlɛya an bolo kosɛbɛ n'an y'an jija a bɛ ɲɛ inshallah wari maralen dɔ tɛ i bolo wa wari maralen tɛ yen dɛ se ka mara nin cogo la e yɛrɛ b'a dɔn an ka bi cogoya don an ka maralen foyi tɛ hali su in na walahi an bɛ min don sɔrɔ fana a wari tɛ ne kun sigiyɔrɔ ye sa furula ye misi fagayɔrɔ la kuma jugu n bɛ min f'i ye e dɔrɔn pe de bɛ se ka ne dɛmɛ nin ko in kɔnɔ ne tɛ se e tɛ se o fana mun kuma ye bɔn ne tɛ se ne tɛ se ka gɛlɛya supporter wallahi ne tɛ se kana kɛ kana sɔn ka nin kuma sugu fɔ nin bɛ n jigi tigɛ kosɛbɛ kana sɔn ka nin kuma sugu fɔ san joli furu san 10 ni kɔ an bɛ furu la u b'a fɔ ten ko le mariage est pour le meilleur et pour le pire pire o y'i ta ye o tɛ ne ta ye an ta ye meilleur ye n'a sera pire ma o y'i kelen ta ye dɛ kana ɲinɛ ko dɔn ɲɔgɔn tɛmɛna la chérie e bɛ sɔn ka taa ka ne to nin gɛlɛya kɔnɔ e bɛ sɔn ka taa ka ne to nin an nana ɲɔgɔn fɛ de sabali n b'i deli ala ni kira kama n b'i deli i y'a wari sɔrɔ i ni jɔnw bɛ k'a dun i ni ne kɔni tɛ o i ni jɔn b'a dun cogo jɔn bɛ ne ka furu la jɔn bɛ i ka furu la sunkuru joli tun bɛ i bolo kɛnɛ ma tɛ manamanakan ye wa ok n b'i deli ala ni kira kama wallahi ne n b'i deli ala ni kira kama an bɛ gɛlɛya kɔnɔ nin waati in na mɔgɔ kun bɛ se ka ne dɛmɛ o ye e de ne tɛ se tɛ se cogo di ayi n tɛ se ayi sa i sigi an ka ɲɔgɔn ma i sigi kuma o kuma bɛ fɛ i y'o bɛɛ fɔ ne ye ka ban o i sigi tan i sigi n deli ala ne tɛ se jamais mɛ nɔgɔya kun tɛ gɛlɛya kun dɛ awɔ e ma don nin kan wa non jamais e ma don furu la nin kan wa kaɲi furu tɛ tile kelen ko ye dɛ ne kun t'a dɔn ko nin b'a furu tɛ guloki da ye ko ni sɛgɛnna i b'a bɔ ka gulo fɛn tɛ dɛ ne bɛ ta in bɔ fo ka sabara don langolo ta in ɲɛ jigiya foyi tɛ ne ni e tɛ e bɛ sɔn ka ne janfa nin kɔnɔna na n'i ye baara sɔrɔ i bɛ n wele n bɛ na sinon ne ye n tɛ sigi fantanbugu fo n ka sa i b'a dɔn ne i bɛ ka temps ba de perdu ne kan walayi n b'i deli ala kama walayi ne tɛ nin kɛ n'i b'a dɔn n'i ye baara sɔrɔ wagati min na kɛ i bɛ n wele n sagi bɛ mɔgɔ bɛ sɛgɛn n'i taatɔ bɛ n bɛ ɲinɛ foyi kɔ yan olu bɛ taa si bi ne kɔ n bɛ ɲinɛ fɛn wɛrɛ kɔ kɔnɔ ne bɛ taa n fa bara n'i ye baara sɔrɔ wagati min na i bɛ n wele n ka minɛnw bɛ so kɔnɔ ni changement foyi tɛ ka ko la n bɛ mɔgɔ bila n bɛ na n bolo fɛn ta ne san musow taabolo ye nin y'ale talen bɛɛ ye sisan musow u bɛ fɛn fɛn f'u jogo la a bɛɛ b'u la ni nɔgɔya nana an b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ mɛ n'a gɛlɛyara dɔrɔn u bɛ taa maa tɛ maa dɔn ka ban a bɛ bɛn Wala wa. Comment dire? Ne sabe. Tu es une bonne nasa? Une bonne nasa te ko ne ma ni bonne na. Ka wala wa. Yere nya bala chebi ka di mebeta. Ni ko ina ma da. Ni bla fa wala sa. Comment dire? Je he. Ni bonne ne ka bla fa. Nki ka bala mu.
Beni ɲɔgɔn kɛ sa. Hein? Ka ɲɔgɔn kɛ. Ma faamu, ka ɲɔgɔn kɛ cogo di? Cɛ ni muso bɛ ka min kɛ k'o ɲɔgɔn. Ni ne ko kɛ. I kɔni i bɛ ka ne bɛ se ka de kɛ. Ne ka da e ka ne kɔni to kɛ. M'o kɛ cogo di? N'i t'a kɛ i b'a to yen. Comment to yen? Awɔ a to yen. E fɛnɛ sago fɛnɛ tɛ ka so in kɔnɔ yan nɔ bilen. Mana ko yɛrɛ e ni fɛn kun da in nɔfɛ i bɛna mun kɛra fɛn. A ka ɲi sa e fɛnɛ bɛ min kɔ sufɛ kɛ o fɛnɛ tɛ ɲɛ yan bilen. Sufɛ dale ko ni nin bɛ ɲɔgɔn ye sa. A bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sa ale m'i ba k'i tɛ ne sago kɛ ni tɛ ne sago kɛ ne fɛnɛ t'i sago kɛ. E bɛ sabali la ko la. Ne tilala. Ne tɛ ala t'o ye a ko da ka muso denbaya bɛɛ yɛlɛ i kɔ la o ko. E tɛ taa sport kɛ a bɛ min kɛ e tɛ t'o ɲɔgɔn de kɛ don o don wula fɛ. E kɔni mara kɔni yanni ni muso in tɛ kelen sa ne bɛ e ta cogo di. E k'a to yen. E bɛ ka dimi nin ko nin dɔrɔn na. Nin ko nin de dɔrɔn yan. K'i ka nin kɛ ne la i b'i ban. D'accord. N'i ko ko n k'a kɛ n b'a kɛ mais tɛ tɛmɛ kelen kan dɛ kelen n bɛ kelen dɔrɔn de kɛ. Ne ma fila f'i ye. Mɔgɔ bila ko la. Ni ala cɛ e nin ɲɛ tigɛ. Na ba ni sen. Cɛ. A ma ɲɛ yɛrɛ cɛ bɛ k'a kɛ tan tɔ de ya. Ne tɛ se wuli wuli ka bɔ ko kan sa. Wuli ni na ko kari han. Ka wuli. Cɛ tele lajɛ cɛ bɛ k'a kɛ tan tɔ de ya. E ka wuli fɔlɔ bari ni kɛra e ma ne ko mankan bɛ sa. Han? Fati a ka ɲi ala kama wuli ka bɔ kɔnɔ a ka ɲi ten. Ni e kɔni b'a dɔn ne ni cɛ tɛ kelen sa. Han? Et bien, les musots étaient clés. Facile. Oui, ça, oui, voilà. Et moi, les commandes. Cɛkɔrɔbatɔ ni fitinin lajɛ ni y'a ka denbaya bɛ sigi a kɔ la e belebeleba bɛ dɛsɛ ka ne ta. Ni fitinin wa ni ne ye kelen yan ni ne ye kelen yan. Han? Ko. Cɛ Fati. Chérie, comment on fait ça au moins? Ni fɛn fitinin dɔrɔn e bɛ kule de la o la. E t'a dɔn. E t'a dɔn. I bɛna n kɔ kari e n'ala cɛ ne ninnu ye kelen yan. I ma se k'a kɛ yɛrɛ. A ka ɲi sa a ka ɲi siɲɛ wɛrɛ an b'a kɛ. Nka fɛngɛ mangoro tɔni taara i kana ɲama i kan ko jigin dɔrɔn. N ka fura ta ka na. Tɛ ka foyi ta an ka taa kɛ so. Fɛn fitinin dɔrɔn e bali k'u dɛsɛ de la ala ye ba ye. Musokɔrɔba so kari ka fila Fati! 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 Ah! Nga daraka bɛ min? Jumɛn? Nga daraka bɛ min Fati? Nga daraka bɛ min? Nga daraka. Fati, ni mun? Han?
Daraga. E bɛ ka daraga di ne ma tan dɛ. Et puis ne mun. Ni ne bɛ. Han? Fati burujalan e ni Ala ni kira cɛ burujalan ani Lipton. Fati e bɛ deli ka di ne ma daraga la wa? E bɛ bi o ni min bɛ yan don min. O bɛ cogo di Fati e ni Ala ni kira cɛ han? N'a fɔra ne bɛ taa tile bɛ ban baara la ka balo ɲini ka na e balo ka n ka ji sara ka courant sara i kana kɔni foyi la diɲɛ kɔnɔ ne ka balo de filɛ daga de filɛ ko min bɛ yen ko de nin e ni Ala ni kira cɛ han Fati i tɛ sabali Ala ne b'a kɛ cogo di wari tɛ n bolo min bɛ n bolo n y'o de dilan wari t'e bolo e delila ka wari b'i kun i tɛ deli ka wari ta k'a dilan wa ne ma wari ye bi o i tɛ fara nkalontigɛ ma wa m'a ye Ala ni kira cɛ ma wari ne m'a ye a fɔ y'i ban ka kɛ kɔnɔna juguya la dɔrɔn y'i ban ka kɛ ne ko e bolo ma dalen don fɛn jumɛn de kan diɲɛ kɔnɔ dɛ Fati i bolo ma dalen don fɛn jumɛn de kan han Ala n'i ma muso furu k'i ma muso furu n'i tora cɛgɛnɛya la o fana kuma ka ca muso filɛ muso ko mago bɛ na han Fati i tɛ sabali Fati n b'i ɲininka i bolo ma dalen bɛ fɛn jumɛn de kan o fɔ n ye sa n yɛrɛ e bɛɛ filɛ hali bugɔli yɔrɔ t'i la bilahi bɛɛ de filɛ bilahi i ye n tɔɔrɔ Fati i ye n tɔɔrɔ ni ye dumuni bɛ mɔgɔ di mɔgɔ ma ni ye dumuni yan i ye n tɔɔrɔ a filɛ bugɔli yɔrɔ bɛ min bugɔli yɔrɔ bɛ min e t'a fɛ de wa ne mun fɔ ne ɲɛna sabali Fati sabali dɛ i k'i yɛrɛ dɔn bilahi n'i ma sabali n'i ye n bɔ cogoya la don o don a bɛ kɛ baara yɛrɛ walahi n'i ye dumuni di yan Lipton jalan ani burujalan e bɛ deli k'a di ne ma tan kungo b'i yɛrɛ bolo yan aw dɔw fana b'a fɔ k'a ye musow ye e kɔni e nana musow bilasira de bilahi Ala kungo b'i yɛrɛ bolo yan k'a tiɲɛni Fati mun bɛ nin kan sa burujalan e tɛ muso ye dɛ e yɛrɛ muso sa ni nana musow bilasira kɔngɔ y'i boja i kɔnɔ bi i b'a dɔn walayi bi ko ne ye muso ye i y'i ja bilayi n ye Lipton n y'o sigi kɔrɔ ani buru walayi sini n bɛ tasa jansan ni galan ni datugu i bɛ n'a dayɛlɛ foyi t'a kɔnɔ e kuma ne ye danga den ye e bɛ manamana ko kɛ ne la sufɛ ko ni dugu jɛra ne ka soli ka daraka dilan ka bin ye i jɔ n'i kɔnɔ b'a den n'i yɛrɛ kɔnɔ furu b'e la o sera dumuni ko kɛlɛ la nka lɛlama de don n'a ma fa a tɛ lafiya tɔgɔ sɔrɔ i da kɔnɔ mɔgɔ perturbe a ka sunɔgɔ la mɔgɔ tɔɲɔ na Ça, c'est mon cœur. Comment tu vas? John. Ça va? Il y a un film barré, mais non, tu es mené? Hein? Tiens, regarde. Oh, Samara. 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 Et tu as ça qui Merci. Eh. Toute la journée. Tiens, agak sana deh. Wallahi kerwe. Yoro. Roy tama. No, be doy ke jogolam. Ni raw ba santi ka fay sen. Be mune be de. Yana fi mbare mena. Wallahi. Mai idona dron. Yoro sera kay je ya to do la te ka se ka yinin ba ka sokonati. Kadiyen sa. Ma ya dan bi de ko ne yelen ka busa kɔnɔ nya do amena nga kuma bɛɛ ka to ka o kuma ninnu fɔ olu fɛnɛ waatiw de b'olu fɔli la o ye tiɲɛ i ɲɛnafin ba de tun bɛ na i yɛrɛ ɲɛnafin minɛ la a bɛ komi i sɛgɛnna dɛ sɛgɛnna dɛ non et puis a yɔrɔ jan de taama a bɛ kɛ cogo di an bɛ ka kurusini dɔw de kɛ ma ne ka chérie se
Nico. Imitation ni sora. Imitation jumɛn? Imitation am tami. Yoroshi. Ambia. Ai, wannan na yi lamari. Kai na mami. Ko bayan ke. Ami joalin do. Ko de ni yoro kadi yamitai. Yoro manager. Seri yo ikan samai foto la. Yana fi bina. Amena ka so ni man ma mere. Yana fi bina. Inni ce baron mi sanjulu ba. Bi santan ko bopi de. Watu yakili bala wati bina. Para mini dom ni ndai. Ala. Mari gana biya. Majme. Ma fuiti kana sa. Ibi kan ni ngali ni erka munali. Ana gani ne ko dum bai bide. Ai kadinya to. Ubi be fega. Kamu. Flana ni tage. Kamu deh? Ni yaw yen bide bide ni ne be sura ko ba ko na de. Ko mi ba ko na flana go. Kono ko bitan. Wote ko fu di jawbulu na ma ko ke mana ka fa ko flana da. Kele bi sura. Sendi digi. Isin ta ba. Jo. Sendi digi sa. Yi sen ta ba. Mun gara. Mun gara. Kele taw. Aje. Mo min idi. Kana to ngadimi. Atiki ta do ko. Kana to ngadimi. Kana to ngadimi yi ka nyafi. Ko fu ja o bulo ko kama ke ni fa wala ko. Bebe, na sabara bo. E menare isengena. Titi tata. Aje. Akainti. Ni abale ya. Farana, iklobala. Sinto digiri. Kana to ndi suka bore. Iklobala. Ai. Shema de da bajindilo. Bibide, am famanare, abetane, na yin sendi digiri. Ne baro ngate la ban herela. Abeka ta damata mede. Abeka damata mede. Kabama. Ayo. Ibeta ndonda. Kubaraji keneka. Ko bi arrange tida. O de daga dan fla bela tida. Ni le tiga si shagi ko etani. Ha? Matiga kan ardiya. Bébé. Bébé, je t'aime. Monsieur romantique. C'est-à-dire bana ese qui me font faire quoi farafin muso ni de quoi surtout un malien musulman non de faux on est tout route c'est que le truc là le film la je ka tan yere do problème na do ba kew ani nous c'est que et fene jadu yere la il va essayer que comment on a kan ni sara ko mina ni ke quoi. Bébé. Oui, ça va? Ça va. Ok. Donc, film kadide. Oh oui. On a 9 là depuis. Et tu vas voir. Ne peut pas changer. Tu t'as fait un moment. Ouais, ni ngafsa. Déjà chérie. Ne mina here badi ki wallahi. Bijanisa. Mbina blagata voyage munu kadi bitai. Mina mobile croissant yi. Femme kadi. C'est-à-dire quoi? Here imu go be here mina de. Mini bloro kono ko. Barkale. Anga sanga mina ban piu.
Wala barkalo ko kalam na nga do jabi. Kana sika. A peña bora kaba. Kuma ta rete bli. Ay, umala. Iwelele no baradola. Bara. Ay. Bara masoro koy. C'est-à-dire ni sogo do de ka soro. Non sogo ndeji. Sogo en konana ha. Nyaaya nkira wartigi badi. Nyaaya ni wartigi baw kadi ni wartigo be ga do dakale fa am ga bodda am ga fe ke enseigner be me borula me ka fen jama fo quoi. Ma c'est-à-dire projet baw ne ka projet do be no anyolu mo fo non chérie. C'est-à-dire million c'est taro mena fiye jogo no amena war bari so. La sogo te chide mena mi fiye. Ne ka sogo. Nyama. Kana tuna. Wana ka kuma indiga jaya. Mimi finyana. Jikunu nga boss no latin. Non mais il y a problème quoi. Wallahi. C'est-à-dire men nga here kuma fiye. Ibi fika mana kan do ko. Men ko ni mimi finyana. Aramadi midi de bi nyoke guloy. Ebe kuran songa da do so ngona. Ibe jiwar da do. Ali dumuni mina mina do iba do asoro la chogomia. Ansra foya. Amaseyo. E parce que les flaina ne ka bara chena e bela ko konu nyana bo donc e bo foko do ne klola. E bo foko do ne klola. Joli bobi e te boali ki joblu nala. Bi ani ne mogo joran so mogo la dorome mo problème na ati nyina bo. Parce que ko kamalen belebele fali ko be ne bulu ya ni mo kom duna ne ga sono ko alhamdulillah kasoro mi menen ni na nera de budo eti porunye iti poro para porunye ni mi poro la ga di ma fene o be clela ne le bulu bina kanse be na marifo ke sugura ima sugo ki kara president kon e ki bulu da e kunda mala doro jomi falende sigene ko le shu eti sombarama ayeka sugo mana fanya yi san joli ebe sugula ne bolo ngebe na sugo ki kera perezani ti bolo da ekunda mala donia ali ne sumo ti se ka dorome mgon ko problème glane ebli ko chebe ne bolo ko ne furula nebe na kisigi ali ne dogonu mena no kana kata bebe nyebda ko ni ka sogona nani ne be chuga mina dorome kele eta dinema ebe finiya snokole ya awo dugu be je ne be sen ka yala la kata wari nyini ngana ito donyo ten toro o kebe sugula ke sugura di ke ni warti bawo bolo be nyokon bolo aw bolo ti nyokon bolo da o sewu ne be nyokon bolo woni me mi finyana ni mi yere ke mai wallahi billahi be wulu wakati mo sura kuma temena sugo billahi sugo bi daraka amba dun comme yere be sugo de ko revuke femba o soro sugo la ke bi daraka amba do sugo la ami kila do sugo la mi sura fana do sugo la washini fana ta ambo be ka sugo la ye mobile mun yede e bi ta bo sugo la e ba ke reality illa ba be ka chrétien kabuye wallahi ni le lay ti ne gara lay e bulu e kun sura an yɛrɛ ka hɛrɛ la o de ni bɛɛ jani bɛɛ de bɛ kɔnɔ e sigilen bɛ ka ne makɔnɔ ni bɛɛ la Allahu akbar ayo bɛ nin fɔ cɛbakɔrɔ n'i b'i ka du kɔni kɔnɔ ni m'i jɔ i jɔyɔrɔ la muso ka kelen kɛ a b'a fɔ ka don tulo la ne ka baara tiɲɛ ni san cɛ e sigilen bɛ nin bɛɛ ye ne kɔnɔ ne kelen k'a fɔ n ko n sugura a bɛ taa donc i sigilen bɛ nin bɛɛ y'i kɔnɔ i b'a fɔ ka don tulo la o tɛ wa nka tiɲɛ b'i fɛ i jo don parce que o de bɛ fɔ cɛbakɔrɔ i jija dɔrɔn i kana dɛsɛ i ka du musaka kɔrɔ c'est à dire n'i dɛsɛra i ka du kɔrɔ dɔrɔn i kelen maa fu de hali ni bɛ sa i kan ka ko bɛɛ kɛ walasa i ka se i ka du balo nka ni ala sɔnna hali ni ne bɛ sa ne bɛ baara sɔrɔ bi inshallah n'ala sɔnna